Mifa production jabarani filɛbagaw ani Ondu TV filɛbagaw an ka foli bɛ se aw bɛɛ ma. Ni ye aw ka farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ dayɛlɛnnen aw denkɛ n'aw balimakɛ fɛ Cheikh Bugadari Magasuba ni bɛɛ bɛ n wele ko Momosu. A y'aw bisimila. Bi farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ kan an ka bakurubaw la an bɛna an da don handball la fɛn min ye championnat du district de Bamako ani Kati fɛnɛ bɛ ka participer à la fɛn min ye handball Ligue de Bamako ale ka o organisation dolantan jaabi dɔ bɛ ani programme dɔ bɛ an bɛ n'o da aw tulo kan an ka bi jɛmukan kɔnɔ. N'an bɔr'o kɔnɔ an bɛna sena dolantan na fɛn min ye an ka ŋanaminɛŋanaw ka kɛnɛ n'o ye Ligue 1 an b'a fɔ ale tile 18nan o dolantanw olu fɛnɛ daminɛra programme dɔw kelen don fo ka se tile 17nan ale classement fɛnɛ b'an bolo kɔrɔ an b'o da aw tulo kan. Ani farikolo ɲɛnajɛ kunnafoni caman farafina kɔnɔ farajɛla kɔnɔ olu de bɛna kɛ aw tulo garisigɛ ye bi a y'aw bisimila. I n'a fɔ kunnafoni daminɛ la n kun ye a fɔ aw ɲɛna cogo min na handball la bi an bɛna an ka bakuruba fɔlɔ dayɛlɛ fɛn min ye an ka championnat du district de Bamako ani Kanti Mamayira ale fɛnɛ bɛ ka participer a la o dolantan dɔ olu kɛra ka ban an b'a fɔ le 14 mai tɛmɛnen fɛn min ye COM ale ye sebaya ɲuman sɔrɔ isufasi ka 32 17 fɛn min ye dolantan minnu kan ka kɛ sa an bɛ nin enregistrement kɛ wagati min na i b'a ye samedi don AS Police ale ni Mamayira de Kati bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ cɛlakaw fan fɛ COM ale ni AS Mande fɛnɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ cɛlakaw fan fɛ o dolantan ninnu bɛɛ bɛ kɛ fɛn min ye isufasi ka terrain kan n'an ye jaabi mun sɔrɔ o la an ka dɔgɔkun nata kunnafoniw an bɛna o jaabiw da aw tulo kan. Hali bi handball kɔnɔna na fɛn min ye Madame Mariama Katikon ni ale yɛrɛ ye COM o fondatrice ye an bɛ foli d'a ma a ka cɛsiri a n'a ka wulikajɔ fɛn min ye handball dɛmɛni ani farikolo ɲɛnajɛ dɛmɛni la handball fɛnɛ tɛ se ka kɛ maa minnu kɔ n'o ye arbitre ye arbitre Baco fo ka se Ben Silama ani Mali arbitre bɛɛ an bɛ mun dɔn an tɛ mun dɔn an b'u bɛɛ fo k'u bɛɛ waleɲuman dɔn u ka wulikajɔ an'u ka cɛsiri la. N'an bɔr'o kɔnɔ nin wagati in na an bɛna sena dolantan dayɛlɛ n'o ye anw ka Ligue 1 Orange o tile 18nan dolantanw na fɛn min ye Club Olympique de Bamako ale ye sebaya sɔrɔ an ka polisiw kan 1 ni Kanagolo yelen ale fɛnɛ binna an ka sɔrɔso ɲɛkɔrɔ 4-1 o kɔfɛ ASCO ale ni AFE olu bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ 11 créateurs bɛ LCBA bisimila Binka FC ale bɛ AS Real bisimila fɛn min ye USC Kita bɛ US Buguni o bisimila Stade Malien ale ni Joloba AC olu bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ fɛn min ye anw yɛrɛ ka derby b'a la n'o ye Mali ka classico ye Bamba ni Mali olu ka dolantan o bɛna kɛ ni Ala sɔnna ma kɔfɛ AS Black Star ale bɛ AS Bakarijan bisimila. N'i ye jɔyɔrɔ ko lajɛ tile 17 tɛmɛnen kɔfɛ AS Real bɛ jɔyɔrɔ fɔlɔ la kuru 35 b'a bolo Joloba bɛ d'a kan kuru 32 jɔyɔrɔ sabanan bɛ AS Police bolo kuru 27. Fɛn min ye an ka zone rouge minnu kan ka jigin sa jɔyɔrɔ 15nan bɛ USC Kita bolo kuru 10 yelen bɛna jɔyɔrɔ 16nan na kuru 6 o bɛ yelen bolo. N'an bɔr'o la an bɛna fɛn min ye an ka musolakaw olu ka Coupe du Mali fɛnɛ o demi-finale jaabiw an b'a fɔ olu dɔnna ka ban. Tɔn min kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ tarata don n'o kan ka bɛn kalo tile 23 ma Amazon commune 5 ale ni AS Police bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛ kanɲɛ 16 o bɛ kɛ AS Real ka balontan terrain na o dugujɛ n'o bɛ bɛn arabadon ma n'o bɛ bɛn kalo tile 24 ma fɛn min AS Mandi ale ni Super Lion bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛ kanɲɛ 16 o fɛnɛ bɛ kɛ AS Real ale ka dolantan terrain na. N'an bɔra yen an bɛna fɛn min ye CAN U17 la CAN U17 an b'a fɔ vraiment a dusukasi bonyara maliyɛnw kan kosɛbɛ kosɛbɛ ka sababuya kɛ an ka quart de finale dolantanw sinon demi finale dolantanw na ba Maliba ale ni Maroko ka dolantan k'a da tulu la k'a da jaba la fu ani fu fɛn min ye senangɔnyi ye sa n'a bɛ fɔ ma ko penalty temps u ye sebaya sɔrɔ Mali kan o la donc o de la Mali an nana 3e place la o 3e place o fɛnɛ dolantanw na an b'a fɔ kunu o fɛnɛ ma ja ba Maliba la ka sababuya kɛ fɛn min Burkina Faso ale ye sebaya sɔrɔ Mali ka 2-1 b'a jate minɛ Ousmane Kamara sanga 25nan penalty la ale u ka bi fɔlɔ do kɔfɛ fɛn min Apollinaire Boukma sanga 46nan ale ye Burkina ka celo 2nan do ba Maliba ale ka celo 1 o donna Mamadou Doumbouya fɛ sanga 58 bɛ a jate minɛ dolantan 11 donna ba Maliba fan fɛ i bɛ Burama Kone sɔrɔ Alassane Togola Abdoulaziz Touré Ousmane Sempara Sekou Kone Salifou Lenti fo ka se Ibrahima Kanate vraiment Mali ka Ibrahima Kanate nin kan ka jate minɛ kosɛbɛ kosɛbɛ sabula dolantana mun do avenir ba ka dolantana kosɛbɛ
an b'a fɔ an ka ɲɛmaaw ye k'u hakili to nin denmisɛnnin na tagalen ɲɛfɛ nin bɛna don duman kɛ Maliko la fo ka se Sulemana Sanogo Mamadu Dumuya ale fɛnɛ a fɛnɛ kan ka jateminɛ kosɛbɛ sabula a fɛnɛ jɔyɔrɔ bonyara an ka équipe nin fɛ ani Musa Diop an bɛ dugawu kɛ fɛn dɔ don minɛn jɛngɛra mais a kɔnɔfɛn ma bon sabula an ka denmisɛnninw u y'u ka tike sɔrɔ ka taga fɛn min ye coupe du monde kɛnɛ kan donc nanzaraw yɛrɛ b'a fɔ cogo min na on va pas jeter l'enfant avec l'eau de bain o tɛ dɔwɛrɛ ye an tɛna nin kɛ problème ba ye denmisɛnnin dolantan don nin bɛɛ b'a kɔnɔ an bɛ dugawu k'u ye ni ala ye wagati wɛrɛw garisɛgɛ d'u ma an dalen don a la coupe du monde na u bɛna Mali jɔyɔrɔ fa kosɛbɛ u bɛna jɔyɔrɔ ɲuman di an ma n'an bɔr'o kɔnɔ an bɛna an ka championnat de district la o tile 12nan dolantanw na o dolantan minnu kan ka kɛ fɛn min FC Lakika ni FC Jara bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Cosmos FC ale ni FC Badian bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ AS Guerrier ni Azi bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ FC Craft ale ni FC Alaye bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ JSK ale ni FC Danaya bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ CSB ni FC Gausu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Asom bɛ Pays-Bas bisimila fɛn min Soleil d'Afrique ale ni Derby olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o de b'a to nin wagati na an bɛ tɛntɛn ka an kunda fɛn min ye Europe kan n'an tagara Europe an bɛ kuma Ligue européenne des champions na an b'a fɔ dolantan fɔlɔ minnu kɛra tarata don o demi-finale retour la Inter de Milan ale ye sebaya sɔrɔ Milan AC ka tuguni 1-0 kanangolo ale bɛ kɛ tɔn fɔlɔ ye mun bɛ qualifier ka taga finale la arabadon bɛɛ kun sigilen bɛ ka dolantan min kɔnɔ nɛgɛ kanɲɛ 19 dolantan ni ale daminɛra fɛn min ye Real de Madrid ale ni Manchester City ni ɲɔgɔn cɛ City fɛ i b'a ye City fan fɛ ale gérant dolantan 11 mun ye Ederson tun bɛ jɔ kɔlɔsibaga la Walker fo ka se Ruben Dias ma ani Akanji camancɛmaw la i bɛ John Stones sɔrɔ yen nɔ ani Rodri o kɔfɛ camancɛ ɲɛfɛmaw la sa i bɛ fɛn min ye Bruno Silva fo ka se i bɛ Silva sɔrɔ yen nɔ Bernardo Silva fo ka se Kevin De Bruyne ma i bɛ Gundogan sɔrɔ yen nɔ i bɛ Grealish sɔrɔ ɲɛfɛ i tun bɛ Erling Haaland sɔrɔ o kɔfɛ sa fɛn min ye Real Madrid fan fɛ Courtois l'imparable Courtois ale tun bɛ Real ka jɔkɔlɔsiba la a ka kɔfɛmaw la i bɛ Camavinga sɔrɔ yen nɔ David Alaba fo ka se Eder Militao ani Dani Carvajal olu tun bɛ camancɛ la sa Luka Modric Toni Kroos fo ka se Fede Valverde ma u ka ɲɛfɛmaw la sa i bɛ Vinicius Junior Karim Benzema ani Rodrigo olu tun bɛ yen o wagati ninnu na i bɛ dolantan yɛrɛ jateminɛ équipe filaw la i b'a ye k'a fɔ dolantan kɛra dolantan dayɛlɛnnen a kɛra dolantan jijalen tɔn fila ni ɲɔgɔn cɛ ka a sababuya kɛ fɛn min ye Manchester City u bɛ dolantan ta o tɛgɛ la ka domination territorial kɛ Real la o wagati minnu kɔnɔna na Real gardien a bɛ jɔ a jɔyɔrɔ la kosɛbɛ kosɛbɛ fɛn min ye première mi-temps yɛrɛ la a bɛ arrêt décisif fila kɛ Alan contre la arrêt mun yɛrɛ la bi bɛ don mɔgɔ tɛ kuma gardien yɛrɛ fɛ hali mɔgɔ t'i ɲɛ jɔ a la k'a sababuya k'a seko tɛ mais fɛn min Courtois a bɛ wuli ka claquette kɛ k'o ballon fila fili kɛnɛma an bɛ t'o de la fo sanga 23nan wagatiw la fɛn min Bernardo Silva ale bɛ na Manchester City ka celu fɔlɔ don Kevin De Bruyne ale ka pasi la an bɛ t'o la dɔrɔn sanga 37nan a bɛ na celu filanan don cafouillage dɔ la tiri bɛ kɛ ballon bɛ n'a sɔrɔ 18 kɔnɔ a b'a tɛti ka don mi-temps bɛ bɔ o la 2-0 an seginnen ka na tuguni Real b'a essayer ka ɲɛda kura da mais o tɛ yɛlɛma foyi don kow la an bɛ t'o la coup franc dɔ bɛ na sɔrɔ sanga 76nan na fɛn min Kevin De Bruyne ale b'a centrer ka na Akanji bɛ wuli k'i kunkolo don a la Real défenseur bɛ maga la a bɛ taga jɔ kɔnɔ an bɛ t'o de la sa fo sanga 90nan ka sanga 1 fara kan o y'a sɔrɔ Manchester City ye yɛlɛma caman kɛ o de hukumu kɔnɔna na u bɛna inde ɲumanba dɔ kɛ inde mun bɛna laban an b'a fɔ Phil Foden ale bɛ passe kɛ Alvarez ma Alvarez ale bɛ taga City ka celu 4 na don dolantan bɛ ban 4-0 ka taga fɛn min ye City kanu na o bɛ kɛ sababu ye City ale bɛ qualifier ka taga fɛn min ye finale la n'i ye dolantan yɛrɛ ta k'a lajɛ tiriw la i b'a ye City ale ye tiri 16 kɛ Real ale ye 7 kɛ tiri cadré la City ye 8 kɛ Real ye 3 kɛ fɛn min ye position de balle la i b'a ye City ale ye 60% kɛ position de balle la Real ale ye 40% kɛ i b'a ye passes la City ye 618 passes ale y'o kɛ fɛn min Real ale ye 421 passes kɛ donc u ka pourcentage de passes la City ye 89 Real ale ye 82 fautes la City ye faute 16 sɔrɔ Real ye 14 sɔrɔ City ye corner 3 sɔrɔ Real ale ye corner 2 sɔrɔ carton rouge ma sɔrɔ fɛn min hors-jeu ma sɔrɔ
femi corner la sa Real ale City corner 7 sɔrɔ Real ale corner 3 o sɔrɔ. Donc ni an bɔr'o la an bɛ taga Europa League la n'an tagara Europa League la olu ka demi-finale retour o fɛnɛ kɛra o de kɔnɔna na fɛn min ye FC Sevilla ale ye sebaya sɔrɔ Juventus ka 2-1 fɛn min ye Leverkusen ale ni Roma olu dɛsɛra ɲɔgɔn na an b'a fɔ o banna fu ani fu i bɛ a jateminɛ o final kan ka kɛ arabadon n'o yɛrɛ bɛ bɛn nin kalo tile 31 ma Sevilla ale ni Roma olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛ kanɲɛ 19. N'an bɔr'o la an bɛna fɛn min ye Conference League Europa la o fɛnɛ demi-finale retour la fɛn min ye Alkmaar ale cira West Ham fɛ 1 kanangolo Bâle ale fɛnɛ cira Fiorentina fɛ 3-1 olu fɛnɛ ka o dolantan o final bɛ tan fɛn min ye an b'a fɔ juin kalo tile 7 nɛgɛ kanɲɛ 19 Fiorentina ale ni West Ham olu fɛnɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. Nin tɛ kunnafoni duman ye an ka bi kunnafoni bɛna kun cɛ fɛn min ye Joliba ale ka dolantana kɔrɔ dɔ ani Aigle ka dolantana kɔrɔ dɔ n'a tɔgɔ ye Sadia Cissé ni bɛɛ b'a wele ko Bakɔrɔba an b'a ye Faransi dugu kɔnɔ ala y'ale ka kalifa minɛ a la jumadon n'o bɛnna mai kalo tile 19 ma fɛn min ye Mifa Production ale baarakɛla ani Ondo TV baarakɛlaw bɛɛ tɔgɔ la an bɛ dugawu kɛ ala ka hinɛ banbagatɔ la a y'an kɔ kiti min na ala k'o nɔgɔya ye an n'a bɛ taga jɛ mun na ala k'o nɔgɔya ye ala k'an bɛɛ yɛrɛ ɲa k'an ta don kɔnɔ an bɛ foli di a ka famille ma kosɛbɛ sabula a ye Joliba la ɲɛnajɛ an ka équipe nationale yɛrɛ Sadia Cissé a y'o fɛnɛ la ɲɛnajɛ kosɛbɛ an bɛ dugawu k'a ye ala ka badabada dali nɔgɔya ye. O kunnafoniw de bɛna kɛ k'an ka bi farikolo ɲɛnajɛ kuncɛ an bɛ foli di aw bɛɛ ma ni ala ma baasi kɛ wagati wɛrɛ kunnafoni fɛn fɛn mana kɛ farikolo ɲɛnajɛ ka diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ an bɛ n'o nouvelles d'aw ma aw k'an bɛn wagati wɛrɛ n'ala sɔnna ma.